Bi sɔgɔmada in na Keba, an ka bi kado a bɛ di denmisɛnninlakaw olu ma, a bɛ di an yɛrɛ denfaw ma, a bɛ di denbaw fana ma Keba. Lamɔ kalifalen don maa minnu na, a bɛ di olu ma. Diɲɛ yɛlɛma o nana anw bila kɛnɛ dɔ kan, kɛnɛ min ye anw dɔw kɛ an tɛ se k'a dɔn an yɛrɛ ye fɛn sugu min ye nin waati in na. Mara tiɲɛ kojugu, o kɔlɔlɔ bɛ ka taa an n'an ye sira mun fɛ bi, a ko ɲɛfɔ ka gɛlɛn nka ni ko ma ɲɛ kɛli kɔ u na ɲɛfɔ. Keba dɔrɔgu, Keba kiribikiribifɛnw, Keba ɲɛnɛminifɛnw, fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ maa bɔ i dabolo la pewu, a suguya sugu bɛɛ lajɛlen, nin ko ninnu kɛlen don bi ka suna tigɛ denba caman na, ka miiri janya bangebaa caman fɛ yen, ka jɔrɔna ani siɲɛna kɛ dɔw taalan ye, min ye anw ka sifinnakaw ye Keba, k'a daminɛ san 15 ka taa se san 64 ma, ko waliya in a sinsinnen don olu de fɛ kosɛbɛ. Anw kelen tɛ, an n'an lamini jamanaw don Keba. Min ye dɔrɔgu ye, a bɛ an ka kalansow kɔnɔ, a bɛ an ka duw kɔnɔ, a bɛ an ka kabilaw kɔnɔ, a bɛ ye an ka jamajɛrɛ yɔrɔw caman na. Lawalela, ni kɛnɛw tun bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ, u tun b'a fɔ ko ka alimukayikayi kɛ jinimere la, ko yaasa ɲɛnɛjɛ ka se ka mɛn. A nana bɔ alimukayikayi la, fɛn wɛrɛw bɛ yen bi Keba, o bɛ maaw yɛrɛ ɲinɛ pewu k'a fɔ ko u bɛ kɛnɛ min kan, k'u bila damayira la, k'u bila kolankolon na, k'u miiri bɛɛ lajɛlen ta, ka tila ka u sosuwa tuguni. An ka ɲinini senfɛ, kalanso bɛ yen bi, aw yɛrɛ b'a fɔ minnu ma ko min ye faamadenninw ka kalanso ye Keba, olu denbayatigi caman ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na bi. Den ɲuman, den sanuma, an cini k'a ta k'a don o kalanso ninnu dɔw kɔnɔna na bi, o kɛra kɔlɔlɔ ye, jogojugu sinsinw na, maa ti gɔngɔli sigi kun, nin ye mun ye o tɛ f'u ye, o den caman bɛ bi, o somɔgɔw bi jɔrɔ la, u bɛ se ka dɔrɔgu bɔ cogo min na u denw fari la Keba. N'i jiginna an ka bɔlɔn kɔnɔnaw la fɔlɔ, i tun b'a ye denmisɛnninw bɛ kɔli de sama, a bɛ fɔ min ma sa ko kɔli aradiliti, ni ale kɔli fɔrisu, ni ale ye denmisɛnnin caman mago sa, k'a sababuya kɛ a b'u kiribikiribi. Bi n'i y'an ka kin caman jateminɛ Keba, min ye dɔrɔgu ye, a ye maaw sosuwa, a donn'u ka taabolow la. Sigida ka dɔgɔ bi Bamakɔ kɔnɔna na, denmisɛnninw kɛlen tɛ ka dɔrɔgu min yɔrɔ sigi yɔrɔ minnu na. E den bɛ bɔ, a bɛ tile 2 kɛ, a bɛ tile 3 kɛ, e t'a taa yɔrɔ ɲininkali kɛ, e tɛ ɲininkali fosi kɛ a la, a kɔni bɛ ten ko papu taalen don kalan na, a bɛ ten ko batɔma ko a bɛ ci la, a bɛ ten k'a ti don joona Keba. O ni bere b'a sigi aw ka da la, o bɛ muruti bɛɛ bolo, maa si tɛ se k'a minɛ, fanga bɛ kɛ a la. Dɔw yɛrɛ ta ye Keba, baara yaasa ka se ka ɲɛ u bolo, u bɛ dɔrɔgu de ta, min ye baara fanga mana bonya cogo cogo u bɛ se k'a timɛ. Sɛnɛko ta nasira fana fɛ, min ye dɔrɔgu ye, a y'an sosuwa Keba. Bi mun y'a la juguman yɔrɔ ye ba yɛrɛ ye, npogotigiw donna a la Keba. Olu ta jateminɛ t'a la han. A sogo duman yɛrɛ, a feerebaw, a sugu jabaw, k'a di faamaw ni fandaw ma, ka donna ye womisɛnw kɔnɔ, o ye bi npogotigi dɔw t'a la ye Keba. Sugu in tɛ wuli ni fitiri masa ye ka taa se su araba konjo ma. I bɛ gɛrɛn caman sigilen ye, bɛɛ n'i ka telefɔni portable don, u ti ka kuma ɲɔgɔn fɛ, waati dɔ bɛ se, u b'o o bila pewu, k'a kɛ ji la ntayi, bɛɛ lajɛlen bɛ kala ta k'i sigi k'a min. I y'a ye ko sisa, min bɛ kɛ sisa kɔnɔ Keba, maa si t'a danyɔrɔ dɔn. O nana bɔ a la bi, Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan, denmisɛnw de bɛ jɛ ka so ta, min ye ka taa nin ko kuntan in, nin ko damantan in, nin yɛrɛmabila ko in, nin kumasuli ko in, nin duci ko in, ka t'o kɛ o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na. Jateminɛlikɛlaw y'a jira k'a fɔ bi Keba, min ye dɔrɔgu ko ye ko k'a jateminɛ ko ye. Fɔlɔ fɔlɔ, 100 sarada la, min ye 10 ye, a tun b'o de sɔrɔ, maa minnu si b'a daminɛ san 14 na, san 15 la ka na se san 60,
ani naani ma min ye kimɛli minnu kɛra farafina an fanfɛ bolo fɛ ani suguw kɔnɔna na bi wa dɔrɔgu a donna sira bɛɛ lajɛlen fɛ keba a bɛ kɛ bɔnbɔn ye ka mugan a bɛ kɛ tagalagɔ min ye ka ɲimi wa a bɛ kɛ singɔ min ye wa u b'a kɛ fɛn sugu bɛɛ lajɛlen ye k'a dogo maaw la o de la sa don minnu sigira dɔrɔgu yɛrɛ kɛlɛli hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ min ye diɲɛ seleke naani ka tɔnba min bɛ yen n'o ye ONUDC ye ale ye a ka sɛbɛnw bɔ ka bi keba ɲinini min kɛra kunnafonidilaw kɛ n'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ farafina an fanfɛ bolo fɛ ani kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu bɛ diɲɛ kɔnɔna na n'olu bɛ wulikajɔ kɛ ka cɛsiriw kɛ ka kow jate minɛ keba ko in jubaju waritigiw don dɔrɔgu a jubaju ye waritigiw ye a sugu donba i bɛ tɛmɛ maa minnu na ni t'u jate keba olu don wa ko mun y'a kɛlɛli gɛlɛya anw ka jamana kɔnɔ ya keba e mana kɛ fama ɲɛmaa ye e mana kɛ komisɛri ye i mana kɛ chef de brigade ye aéroport la e de ka dɔrɔgu minɛ ka ca keba suko ni dugusajɛ cɛ u b'i cɛ ka bɔ yen caw e yɛrɛ t'a dɔn i ye min kɛ yɛrɛ wa n'i ye commissaire de police i bɛ k'i min na ko dɔrɔgu ko ka ca ye e k'i ɲɛ tana kɛ dɔrɔgu minnaw ye keba u bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ i la k'a sɔrɔ hali e yɛrɛ t'a dɔn k'i wulila cogo min e ye brigade ɲɛmaa ye bɛɛ ko nin cɛ in ka ko ka gɛlɛ a kati ka gɛlɛ a ɲɛ tana ye dɔrɔgu ye a b'an ka wo bɛɛ dɔn keba u bɛ ɲɛ sɔrɔ a la ɲɛmaa kunda san laban in na polisi joli wulila ka b'u sigiyɔrɔ la ka kɛ nin sababu ye keba bi falen donnen don kɛlɛ la sabula furalan a dilen don furalantigi yɛrɛ ma biɲɛkalatigi sen tɛ se ka da biɲɛkala ɲinina sen tɛ se ka da biɲɛkala kan cogo min o fɛɛrɛw sigira nin waati laban ninnu na k'a daminɛ san 2018 keba ka na se nin waati ma mali yɛrɛ de y'a lajɛ sa k'a fɔ ko dɔ kɛra ko min ye denmisɛnw ye k'u bɛ ka sosuwa keba k'a ko juguma yɔrɔ ye min ye n'an ma farati an bɛ wolomasiri ntanya han wolomasiri tabaw u ko mago bɛ maa 24 na ka taa se maa 25 ma keba tali sen fɛ kɛmɛ sirada la a taara sɔrɔ 60 tɛ se ka ta dɔrɔgu gulɔ juin a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ye u disiw n'u ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ keba i b'a dɔn min ka jugu a bɛɛ la yɛrɛ farikolo yɛrɛ la fan min bɛ yen n'o bɛ baara kɛ kosɛbɛ n'o ye cerveau ye a sera dɔw cerveau de ma parce que maanifin farikolo la fɛn fɛn bɛ baara kɛ cerveau de b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ dɔw ta ser'o ma olu ta tɛ se ka furakɛ tuguni dɔw ta ye joli sɛgɛnna dɔw ta ye u yɛrɛ sɛgɛnna fɛn fɛn bɛ tangali kɛ farikolo la a y'o bɛɛ tiɲɛ denmisɛnnin dɔw la ka ban sɔrɔdasiw m'a bila dagirinda ko ye keba olu ko k'olu t'u ta olu tɛ maa ta k'u ɲɛ tugu a kan i ka taa kɛ dɔrɔgu minna ni juin minna ye o la n'i ye ko in ta k'a lajɛ fɛɛrɛ minnu sigilen don mali jamana kɔnɔ dɔrɔgu kunbɛli la dɔrɔgu kɛlɛli la ko dɔ bɛna na fara a kan ɲɛmaaw yɛrɛ ko ten ko dɔ kɛra ten ko sabula muɲu ni sabali ani k'a ko maa mun ko o ko ye dɔ kɛ ten keba min ye sɛgɛsɛgɛli ye diɲɛ fan caman fɛ maa min bɛ yen n'o tanunen don an ka jamana kɔnɔ nin ko in kɛlɛli la kosɛbɛ ni o ye diinɛkuntigi ye o ye Usumani Sɛrifu Madani Ayidara ye u ko k'a bɛ san 10 bɔ a ka waajuli o waajuli a ka bɔli o bɔli a bɛ dantigɛli kɛ kɔsa in na min ye Elhaji Koyita ye ni Abulayi Koyita ye ale fana donna kuma fɔli la kosɛbɛ a bɛ kangari da denmisɛnninlakaw ye keba a bɛ bilasiraliw kɛ diinɛtigiw y'a don kutubaw la ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiriw kɛ ka kuma kosɛbɛ sabula keba maaw tɛ min kalama anw ka jamana kɔnɔ alimami ninnu jɔyɔrɔ b'u la dɛ komi e tɛ taa misiri la kosɛbɛ n'o tɛ i bɛ alimami jɔyɔrɔ ye walayi e ka fajiri matarafalen tɛ hali bi keba fɛn bɛ taa alimami fɛ a tɛ taa hali polisiso la gundola ko min bɛ ɲɛnabɔ yen k'a ban pewu ala ye maa seere ye alimamiw sen bɛ dingɛba da la dɛ wa diinɛ ɲɛmɔgɔ ɲɛnama fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don keba bi ne b'o fɔ se dɔw b'u ye o se tɛ faamaw ye dɛ donc baara ka kɛ n'u fana ye nka o bɛɛ n'a ta faamaw ma ɲinɛ o fana kɔ sabula o kɛlen don k'u sen don baara in na duguden minnu bɛ yen n'olu kan ka se ka wulikajɔ kɛ ka laɲini kɛ o de la sa u y'a yira sa k'a fɔ k'an ka jamana kɔnɔ yan dɔrɔguw keba e ko ko anw dama taa se a tɛmɛna 60 kan koyi wa a bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnninw ye san 22 san 15 wa u b'u dɛngɛnɛgɛ k'u don a la kabini u b'u ci ka taa san f'u bɛ to k'a fɔ k'u k'a nɛnɛ u bɛ don nɛnɛni na u yɛrɛ tɛ se k'a dabila tuguni u yɛrɛ b'a ɲini ka wari ta k'a san
nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen ni komisiyɔn bɛɛ lajɛlen de filɛ nin ye bi ka n'a kɛ yɛrɛ dɔrɔgu yɛrɛ denmisɛnninlakaw yɛrɛ keba u yɛrɛ bɛ se k'a f'i ɲɛna ten ko nin man di n tɛ nin fɛ nin ye kɔrɔlen nin ye kura ye k'u b'o bɛɛ dɔn a la bi wa olu bɛ min dɔn ko maa caman t'a dɔn dɛ wa k'i ɲɛ bɛ keba denmisɛnnin caman na bɔlɔn kɔnɔ yaala la geribupalanin b'a bolo su ni tile k'a caman kan ka sɛgɛsɛgɛ dɛ wa i ɲɛ b'an ka ekɔlisoba in fana na n'o ye senkola ekɔlisobaw ye kɛnyɛrɛye tigilamaw taw k'u kɔnɔnaw tolilen don bi dɛ ko wuli ka jɔ ka kɛ ka kuma kɛ u fɛ minisiriso min sigilen don an ka jamana kɔnɔna lakanako kunna keba olu y'a yira k'a fɔ ko farafinna an fanfɛ bolo fɛ bi min ye dɔrɔgu ye 100 sarada la 57 a bɛ fɔ min ma sa ko opiyɔdi e ko u kɛlen tɛ k'o kɛ fura yɛrɛ ye sa wa nka min ye jamana caman ye o ma sɔn fiyewu dɔrɔgu ale ka kɛ i ko fura an ka jamana kɔnɔ sabula u b'a fɔ dɔ ma ko kodeyini ale ni tramadol donc ni ma taa ni dɔn u bɛ ngɛn ka bɔ misiri kɔnɔ o ka d'e ye o e b'o de ɲinina o keba ko n'i ye nin ko in ta k'a jateminɛ san 2023 100 sarada ye ko farafinna yan an ma tɛmɛ o kan ka ban wa 50 kɔni an y'o kɔ sago min ye anw fanfɛ bolo fɛ yan sa n'o ye Afrique de l'Ouest ye 100 sarada la 2 ani buruburu 30 ani dɔɔni anw bɛ o la nin waati in na o de la sa minisiriso min bɛ yen n'o bɛ jamana kɔnɔ lakana kunna olu y'u ye barosigi laban min kɛra dɔrɔgu ko kunbɛli kan secrétaire général n'o ye Umaru Sogoba ye ale ye kuma ta koyi a ko nin waati laban in na ko Mali kɔnɔ yan wa ko lakanabaliya ɲɔ ɲɛlen don bamanciwale ni jugawale kɛbaw ale ni fɛɛrɛ jugu sigibaw kɛba ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye wo minnu ni dɔrɔgu bɛ don a fɛ a ko fana ko yaasa maaw ka se ka mara ka ɲɛ min ye sifinnakaw ka se ka mara ka ɲɛ fɛɛrɛ caman de sigira Mali gouvernement fɛ yaasa adamadenw bɛ se ka kisi cogo min o la sa ko olu kɔni wolomasiri tabaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka ko sigi sen ka dɔrɔgu ko bɛ se ka kunbɛn cogo min na an ka jamana kɔnɔ ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ ko a yɔrɔ caman de bɛ yen n'o ye dɔrɔgu feere yɔrɔw ye olu y'u tɛgɛ da olu kan koyi u ye caman minɛ u la nka halisa olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ a y'a yira sa k'a fɔ keba Mali jamana kɔnɔ a lamɛn dɛ min ye Umaru Sogoba ye Dawudu ka secrétaire général don a ko san 2023 keba dɔrɔgu tɔni 46 ani kiribikiribi fɛnw na Mali ye o de minɛ maa 965 u y'olu de wele k'olu di sariyatigiw ma ka se k'o bila u ka kiiri kan ka se ka kɛ cogo min san 2024 dɔrɔgu tɔni 63 o de yera Mali kɔnɔna na yan n'o o sera ka minɛ bolo sera ka da o kan maa mun welela ka di finitigilakaw ma o ye maa 586 ye olu bɛ kiiri tigilamaw bolo san kalo 6 fɔlɔ min filɛ nin n'o ye san 2025 ye keba mun sera k'u bolo da min kan o ye tɔni 26 ye min ye kilogaramu 605 ye dɔrɔgu la o de sera ka minɛ maa mun sera ka minɛ o ko senfɛ o ye maa 262 ye olu dira piritigilakaw ma min ye Sogoba ka kumana ye a ko basigi ɲamajɔ ale ni fɛɛrɛ jumanw tigɛli ka se office de stupéfiant ma central de stupéfiant ma n'o ye OCS maaw ye k'olu kɛlen don k'o wuli ka jɔ n'o baara kɛ bi keba fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen n'u bolo o ye furajugu kɛlɛ in k'o sigira sen ka sa février kalo tile 18 ale ni février kalo tile 27 k'a yira sa ko Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na sa ko ka se ka baara kɛ furajugu kɛlɛ keba o fana sera k'a to sa min ye dɔrɔgu ye tɔni 37 u sera k'u tɛgɛ da o kan min ye Sogoba ale ka kumana a ko nin wulikajɔ ni nin cɛsiri min ye kiribikiribi furaw ye n'o o ye fura minnu bɛ yen n'o olu fana ye yalayala furaw ye o fana tɔni 37 keba bolo sera ka da o kan koyi maaw bolo maa minnu bɛ yen bi ni olu yɛrɛ kɔni kɛlen don k'a kɛ bafa ni kilicɛ ye a b'a fɔ ma ko kannabisi k'o de ɲɔgɔn yɛlɛn don an ka jamana kɔnɔ bi kɛlɛ min filɛ senna nin ye k'olu kelen tɛ se anw denbaw anw welelen don an'an denfaw kabilatigiw min ye sengolaw ye ka taa se diinɛtigiw ma ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u dɛmɛ kɛlɛ in na yaasa a bɛ se ka nɔgɔya cogo min
ko n'i ye denmisɛnninw ta keba kɛmɛ kɛmɛ la e ko anw ma bi duuru ni kɔ sago wa ko wa ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw fana bɛna sigi sen kan min ye dɔrɔgu bana ye a kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo min na sabula denmisɛnnin caman bɛ yen olu kɔni donna a ko la nka a ɲininen don baɲumankɛw fɛ olu ka se k'u bolo d'u fɛ baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na yaasa basigi ni lafiya ka na min ye OCS ɲɛmaa ye n'o ye colonel major Fuseni Keyita ye a ko Mali kɔnɔna na ko kabini san 2023 olu ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan dɔrɔgu bɛ se ka kɛlɛ cogo min yaasa a kana caya an ka jamana kɔnɔ ko nka ko nin waati laban in na k'u bɛna warakata fan bɛɛ lajɛlen fɛ taabolo 4 ka se ka dɔ bɔ dɔrɔgu donni na an ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛna ne k'olu dara k'olu minɛ min ye dɔrɔgu kɛlɛyɔrɔw ye k'olu caya an ka jamana kɔnɔ min ye dɛmɛbagaw ye k'olu sen don kɛlɛ in na baara a bɛ se ka ɲɛ cogo min keba ko nka ko min ye ko juguman yɔrɔ ye ko n'a donna joli la k'a bɔ man di dɛ n'o tɛ ko centre b'an fɛ yan bi min bɛ ko in kunbɛn n'i y'a ye kule bɛ ka kɛ ko dɔrɔgu keba a ye tiɲɛni de kɛ wa a kɛlen don ka yɔrɔ caman tiɲɛ bi a kɛlen don k'an ka jamana sɛgɛn kosɛbɛ min ye maa caman ye su ni tile u b'an wele o de la an ye nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ nin kado in keba nin y'an bɛɛ ka kado ye han an bɛɛ lajɛlen k'an jeniyɔrɔ fin cɛnin min bɛ se so la ani so ye cɛnin min fa a bɛɛ y'a cɛnin kelen ye dɛ nin ye ne bɔlen kuma na